amunu be ka bimali laje mali kono ani mali ko kan nga fuli ani wali mano be ka taw bela jele yoro ye bimali ka don kibarew ye bi araba janvier kalo ale kile biswani kile samba fla ani mwanani amba fo na ko ka bismillah bimali ka don kibarew keneka ambe danye mabawda aw kloka amba jira la ka foni ala sonama ikado sini alamsa février kalo kile folo samba fla ani mwani nani mime talike straba mimbo same kana kati awa kabo kluba kana kati ni ala sonama ko ke aywa straba flaye no e dobe ibita dofe ibe segi dofe aywa baro numbe do jamana nyema fe son excellence ko asmi bita obeke shinin nanya kondo wati anfe kati sanabarala otumene ko ba bwene no ambe awladona ka fo aywa me barake secretariat la présidence la uru ko ni wali mandon soro kadaka wali mandona uka bara konnana anda bese uru funamo wotemene kofe ka jirawla ka fo mi metalike jamana wore kungangu maula ikado ka fo anda bese senegal ka uru ka kala fili kungangu mo anda bedo ola fo kata se anga lagara tila mo fune wuliga jow doke anga jamana konnana anda bese nombela jelemo fo ka se farko nyana jema o mi mega ke bi ko bari jamana konnana o quart de finalu aywa tulatira munu be o keneka ametla ka do ko bela jele wala awye amba fo na saka ka bismillah kokura e bi mali aleka kuna fonu keneka ina fo kuna fonu danye mabawla anye afo awnyana kuna fonu damlena sini alamsa mi be février kalo kle folo mo samba fla ani mwani nani jamana nyema son excellence colonel Asmi Goita aywa straba mi ni abebo same kana katia obina ke aywa ikado ka fo aywa flaye bege straba bilebele flaye ibita dofe kasegi dofe o straba mi bo kuluba kana katia o barakele mi nombe ke yenno fo kata si aywa gitron o kilometre wolonvla obina da katidu ko nana ni bara numbele jele anu bedo sini alamsa février kalo kle folo samba fla ani mwani nani jamana nyema fe no son excellent colonel Asmi Goita abege negenya konondo wati aywa kangono nana no sura suga yoro sarabarala sura sube mobili kala keneba minga baram no numbe edweni no ambe do kesa alibi jamana marachugo nyuma alako hakilna di anga mara nyema uma kadofra uka echesrika Namora inafo anyajira aula igado kunu tarata janvier kalo alekle bisawa bafla ani mwani nani mime talike mamun me barake secrétaire général awa présidence la ikado kafo uruko nye wali mandonso kabo maranyama wero wala secrétaire général me présidence la aywa malikona na no docteur Aluseni Jawara aliko nye barango ni nyemle akira kunu tarata janvier kalo klebiso bafla ani mwani nani alaje kunte dore oye mamun be bara la ino kaseku wali mando uga bara konana aywa ikado kafo ni chachimlake aywa ubara ukoni ngera aywa akira sobi mi metalike aywa secrétariat o barakala obrejile urutume akeneka katase administration moma munu nyasne do anafulu koma fo katase ma wulele chamama munu frontumbe akeneka aywa ni décoration ka nyesi présidency secrétariat o barakala mo ikado ka fo aywa mi metalike aywa jonyo flala otumbe akeneka aywa jonyo folo oye gradé chevalier de l'ordre national ani mérite national avec effigie lion ikado ka fo aywa urutuno wala ma chamambele no munu ngoni nye nimbo yako ni soro aywa ni ndongo foli konana krengera ni jachimlage aywa mime talike mamunu asoro urutola ikado alepumana noe Saidu Pona Sangare aywa mamunu ngoni jonye soro urupumana utola ikado ayofuli alwala mando ko taka nyesi mama koni nye aywa bonya soro aye ataka nyeso ruma kuru wali mando baran konana ikado kafo ayofuli chamange ala katla ka nyine atofe halibi kuka dofra chesrika wala sa ikado kafo ma chamanga ni nyono soro jamana nyema aini hakila mitaka nyesu ma kasa ko jara uye amedo ke alaka unyana wala uchaya anga jamana kono ambe awladona ka fo aywa mi metalike ministre mi ni onyesne do uga jamana ni jamana wala cha ko yana bawuma uga vice ministre awa no etriki ka oye obishimnara mali premier ministre fe shugal ko kala maiga awa abishimnara ofe mamino atoye ko Ahmed Yildiz ikado aleni jakuluba urunana anfe anga jamana kuna o tratat mene janvier kalo eklebisa wano ekununye awa samba plan mwani nani mali premier ministre Dr. Shugal ko kala maiga ayema ko fulen num bishimla
la aywa tirikikaw ka ni vice ministre i ka dɔn k'a fɔ a kɛra fiɲɛbɔda ye ale bolo a ka awa ɲɛfɔliba kɛ projet caman kan ka ɲɛsin an ka jamana ma i ka dɔn aywa lajɛ in kɔni a kɛra kunkɔrɔtaba ye jɛ min n'o bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ hakilina jiginna k'u kɔni ni na baara caman kɛ a bɔ Mali kɔnɔna na n'o ye tirikikaw ye a baara dɔw bɛ tali kɛ lakana nasaratigɛ la ka taa se lakanabaaw ka minɛnw minnu bɛ bɔ tiriki ko bɛɛ lajɛlen bɛna bila an ka jamana ka bolo kan awa i ka dɔn tɛmɛnen kɔfɛ tirikikaw ka ni vice ministre des affaires étrangères i ka dɔn k'a fɔ a ye aywa sira dɔw kɔni di Mali ani tiriki ka jɛ kɔni na a ye a yira k'a fɔ ni ala sɔnna a ma awa yele ko la ko tiriki bɛna se kɛ ka se ka Mali sɛgɛrɛma tindin awa yele ko la walasa gɛlɛya min bɛ Mali kan aywa yele ko la o gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ kalanko la k'u bɛna Mali sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ kalanko nasiratigɛ la i ka dɔn k'a fɔ kalan bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔna na a ma dɔn fɔlɔ ma a ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ bourse d'études la ko na bila Mali kalandenw ka bolo kan walasa hali bi aywa Mali a bɛ se ka yiriwa cogo min na sɔrɔ nasiratigɛ fɛ a ye o hakilina kelen kɔni fɔ ka yira k'a fɔ tiriki ale na Mali sɛbɛkɔrɔma tindi kosɛbɛ sɔrɔ nasiratigɛ fɛ walasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na i ka dɔn an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na o la Mali gouvernement ɲɛma n'o ye Sukari Kokala Mayiga ye i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ye nin hakilina in a diyara a ye kosɛbɛ a ye a yira k'a fɔ Mali ale ni tiriki ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛna dɔ fara u cɛ o yakubali kan wa min bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛya ko bɛɛ lajɛlen k'i janto o la Sukari Kokala Mayiga a seginna o kuma kan a ye tirikikaw y'a yira k'a fɔ k'u ye o faamuya jɛ min bɛ tiriki ale ni Mali cɛ i ka dɔn ni ala sɔnna a ma ko a bɛ kɔ a kɔrɔ don kosɛbɛ walasa hali bi Mali ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min na. N'an bɔra yen hali bi an bɛ to Mali ye ale ni tiriki ka jɛɲɔgɔnya o baara hukumu kɔnɔna na aywa min bɛ tali kɛ Ankara aywa ale b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka se ka Mali ale ni tiriki furancɛ a bɛ se ka kɔgɔya cogo min na Mali furancɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale min ye Mali ɲɛma ye a ye maa kofɔlen ninnu bisimila aywa kunun tarata janvier kalo tile 3224 aywa vice président min bɛ affaires étrangères kunna aywa i ka dɔn k'a fɔ tirikikaw fɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen don farafinna o ka ko ma fo ka taa se Moyen-Orient ma aywa i ka dɔn k'a fɔ tiriki tɔgɔ la o tun nana ni tirikikaw ka jamana ɲɛma ale ka ci dɔ ye n'o ye Recep Tayyip Erdogan o min ye tiriki jamana ɲɛma ye a nana n'o ka ci dɔ ye k'o di aywa bɔɲɔgɔnko min bɛ Mali la yan n'o ye colonel Asimi Goita ye ka ci di o ma o la awa ni bisimilali a kɔni kɛra fiɲɛbɔda ye ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛ min bɛ Mali ale ni tiriki cɛ u da ka se o jɛw kumabaw ma. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ aywa CEDEAO awa min bɛ tali kɛ Mali ministre min bɛ ni a ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔɲɛnabɔ n'o ye Ablaye Diop ye a ye a jira k'a fɔ CEDEAO ale kɛlen don jɛkulu ye min bɛ ka awa bagabaga ta ni ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɛra CEDEAO yɛrɛ denwuni kɛbaa ye ka bagabaga ta ka ɲɛsin olu ma Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko o jateminɛlen don o la o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ anw ka jamana a tɛna kɛ namugurɔ sogo ye bilen min ma min ja k'o kɛ a sago ye ko kɔni banna min bɛ tali kɛ Mali aywa ale ministre min ɲɛsinnen an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔɲɛnabɔw ma n'o ye Ablaye Diop ye a ye nin kibaruya in di Mali jabaraninso kan n'o ye ORTM ye a taara k'a yira k'a fɔ nin jɛkulu in i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɛlen don ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan wa o fɛɛrɛw o kɔlɔlɔw bɛ ye sigidadenw kan ka d'a kan n'i ye jateminɛ kɛ u y'u to u ka kow la fo k'a fɔ k'u bɛ marifa ta ni ka CEDEAO jamana dɔ ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin o ma o ka kɛ n'o wale ye ko Mali Burkina ani Niger olu fana y'u ka bɛnkan ta i ka dɔn k'a fɔ k'u sama ka bɔ awa CEDEAO kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana i ka dɔn an ka nafa maa si tɛna se ka o bɔ ka anw yɛrɛ to yan nɔ i ka dɔn aywa Ablaye Diop a ye nin kuma fɔ ka na an ka jamana cɛ ka di anw ma ko o kɔni baara tɛna se ka kɛ jamana maa si fɛ bilen u ye nin hakilina in da ne k'u fosi ka bɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔna na n'o ye Mali Burkina ani Niger. Jamana lakanani nasiratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kɛlɛcɛw u ye wulikajɔ dɔ kɛ u ye jatewale tigilama caman u y'olu caman bunɛ u ni la a kɛra aywa yɔrɔ min na o ye Basaro wɛrɛ o kumakolo kɔnɔna na k'u ye jatewale tigilama caman bunɛ u ni la a kɛra janvier kalo tile 28 san 2024 sɔgɔmada joona fɛ n'o ye nɛgɛ ɲɛ wɔɔrɔ sanga 30 jatewale tigilama caman bɛ yen minnu kɔni wulila ni ka bin kɛ dugu kan dugu min ni a bɛ wele ko Afabakura
ani awa boyaki wɛrɛ u ye bigani nugu fila kan ɲɔgɔn fɛ a kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ sigidadenw na o caman kɔni ni tɔɔrɔ a la ne ka o bolofɛnw fana o cɛ ka taa n'o ye ka baganw ye kabi kibaruya kɔni dara a Mali Wolomasi tabaw tulo kan min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ i k'a dɔn olu kɔni wulila ka ɲininiw daminɛ u nana jatewale tigilama ninnu u dagalen bɛ wulakoloma min na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ basaro wɛrɛ o bɛ o ni kɛɲɛba cɛ ayiwa ko ni y'u to sanfɛ ne ka kisɛ kɛr'u ma o kɛra sababu ye u dagayɔrɔ k'o tilenkolonci k'o dakolonci ka jatewale tigilama caman k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bunɛ u ni la ka d'a kan u tun ye sigidadenw sɛgɛn u tun y'u bali ko caman na u tɛ se k'u ka baara ninnu si kɛ nka an bɛ waati min na ko sisan ka kɛɲɛ ni Mali Wolomasi tabaw ka wulikajɔ ye u kɔni ye dimi don u bɛɛ lajɛlen la ne ka u bunɛ u ni la o la état-major général des armées a ye a jira k'a fɔ lakana tigilamaw k'u kɔni wulilen don k'u jɔ i k'a dɔn cogo bɛɛ lajɛlen la ka se ka faso in jamana ani jamanadenw ani bolominɛw k'u lakana Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ. tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa saya kɔni bɛ yɔrɔ min na balo bɛ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko ala k'i balo a bɛ se ka fɔ i ma n'i ye si sɔrɔ ko ala ka hinɛ i la o la Mali Wolomasi tabaw u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin général Segu Ahmed Ɲamele mɔ ale ma kofɔlen a ye diɲɛ to tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 2024 ayiwa min bɛ tali kɛ général de brigade Segu Ahmed Ɲamele ayiwa ale tun bɛ 312e CTA la ayiwa place d'armes na 34e régiment du génie militaire ayiwa a baaraw kɔni kɛra nin nɔ ayiwa min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi ɲɛmaa caman ka taa se a teriw ani a masaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan an bɛ dugawu k'a ye ala ka a dayɔrɔ suma. n'an bɔra yen an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ taa kɛrɛfɛ jamana dɔ kɔnɔ n'o ye Burkina Faso kaw fɛla ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ waati min na Burkina Faso ale kɔni bɔra CEDEAO kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ko y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna u bɛna ayiwa wulikajɔ kɛ CFA n'o ye franc CFA ye u bɛ se k'o kɛlɛ cogo min na a ye nin kuma fɔ n'o ye Ibrahima Traoré ye k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la ayiwa k'u ka kow to yen ko kow bɛna dɔɔni dɔɔni o kuma a y'a jira k'a fɔ ko ka kow t'u bolo ma k'u bɛna dɔɔni dɔɔni fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ko o kana kɛ balanɔko ye ayiwa ko fɛn caman bɛ ka bala Burkina Faso kaw la k'u ka kow t'u bolo ma ko bɛɛ lajɛlen bɛna dɔɔni dɔɔni ko foyi kana bala maa si la bilen a ye a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ wariko la a da sera o ma a tɛmɛnen kɔfɛ capitaine Ibrahima Traoré a ye a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ ka farafinna kɛrɛnkɛrɛnnen Burkina Faso k'o bila jɔnya kɔnɔna na o wale fɛn o fɛn bɛ yen u b'a wale bɛɛ lajɛlen kɔni wuli ka bɔ yen nɔ a ye nin kibaruya in di kunun tarata janvier kalo tile 2024 Burkina Faso farajɛla fanga ɲɛma a ye nin kuma fɔ Burkina Faso ka denw ye. n'an bɔra yen an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmaa n'o ye Macky Sall ye a ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kalata min ni a bɛna kɛ Senegal ko a bɛ bɔ ka d'a kan caman bɛ k'a siga fɔ ko ŋunuŋunukanw bɛ k'a fɔ ko a tɛna na bɔ nka jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Macky Sall ye a y'o perepere latigɛ ko Senegal jamana ɲɛmaa kalata min bɛ na ko a bɛ bɔ ayiwa a y'a jira k'a fɔ caman kɔni bɛ ka ni ŋunuŋunukan kuma fɔ ko min bɛ tali kɛ Senegal jamana ɲɛmaa kalata la ko u ma dala k'a fɔ ko a bɛ bɔ nka janvier kalo tile 26 tɛmɛnen 2023 i k'a dɔn k'a fɔ Benebok Yakar ayiwa o y'a sɔrɔ lajɛ dɔ bɛ yen nɔ ayiwa a kɔni ye kuma in dantigɛli kɛ a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ yen wa ko kalata in kɔni bɛ kɛ wa ko a bɛ kɛ a waati kofɔlenw na n'o ye Senegal jamana ɲɛmaa kalata ye Macky Sall a ye nin kuma fɔ a kɛra lajɛ dɔ senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu dɔ ka lajɛ ye minnu bɛ fanga kunna nin waati la ayiwa n'o ye BB ye o y'a jira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa kalata a bɔlen a dɔw kɔrɔ ayiwa Senegal jamana kɔnɔ a bɛna kɛ février kalo yɛrɛ nata kunnafoni di sɛbɛn bɛ ni a bɛ wele ko Jeune Afrique olu tun ŋunuŋunu kuma fɔ k'a jira k'a fɔ ayiwa politiki tɔn ɲɛmaa dɔw bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ka surun jamana ɲɛmaa masurunna k'olu y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ko u na weleli dɔ kɛ ayiwa walasa ko in bɛ se ka bɔ a ma cogo min na nka Macky Sall yɛrɛ ale ye a perepere latigɛ k'a fɔ a tɛna bɔ a ma wa a bɛ kɛ février kalo nata kɔnɔna na. an bɔra yen an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen don Côte-d'Ivoire jamana kanu waati la ka d'a kan min bɛ tali kɛ farafinna olu ka senna ntolanci i k'a dɔn k'a fɔ baaraw daminɛna Côte-d'Ivoire jamana kɔnɔna na janvier kalo ye tile 13 a bɛ kuncɛ février kalo tile 11 2024
o la ka kɛ ni o baara ninnu ye i k'a dɔn min bɛ tali kɛ 8e de finale la olu baaraw kun jɛra o kuma maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'olu ye garisɛgɛ sɔrɔ ka taa quart de finale la awa i k'a dɔn o baaraw bɛna daminɛ juma nata ayiwa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na yanni o ntolanci cɛ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna yɛrɛ la u kɔni furancɛ u ka maa ɲɛmaw n'o ye u ka faamaw ye u ye ayiwa fɛn dɔ bila sen kan Mali ale ni Côte d'Ivoire olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn sibiri don ka kɛ ni o ntolanci a yanga bɛ cogo min na maaw kɔngɔlen don a ko ma cogo min na ka se ka lafaamuya kɛnɛ dɔ sigi n'o ye ka se ka maaw lafaamuya awa Mali ale ni Côte d'Ivoire ka ntolanci la min bɛna kɛ Buwake février kalo tile 3 nata o ko in kɔni i k'a dɔn a yirala k'a fɔ o ye hakili ɲumanba ye o bɛna kɛ fura ɲumanba ye ka kɛ ni balontan ye a yanga bɛ cogo min na ni jamana fila denw bolo. Min bɛ tali kɛ 8e de finale kun jɛlen quart de finale kɔni o ntolanciw bɛna daminɛ ayiwa jumadon février kalo tile 2 2024 o ntolanci kun fɔlɔ o bɛ kɛ nɛgɛ 17 waati n'o ye 17h ye ayiwa Angola ale ni Nigeria olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa nɛgɛ ɲɛ 20 waati 20h ayiwa La Guinée ale ni RD Congo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don février kalo tile 3 2024 nɛgɛ 17 waati ayiwa min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire ale ni Mali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa o don kelen na nɛgɛ ɲɛ 20 waati Cap Vert ale ni Afrique du Sud olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ye quart de finale o ntolanciw ye an bɛ dugawu kɛ sa ayiwa ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun filanan anw ka samata sɛgɛw an bɛ o dugawu kɛ saga na ka waati ayiwa sibiri natɔ ntolanci ala k'u jɔ sen bɛɛ tin ma ayiwa kunun ko min bɛ tali kɛ ayiwa 8e de finale la Aigle ye so sɔrɔ etalon kan Burkina Faso kaw ka ntolanci jɛkulu o kɛra 2-1 ye o de kɛra sababu ye kutuw jɔ quart de finale kɛnɛ kan n'u ni Côte d'Ivoire bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa sibiri don nɛgɛ 17 waati nin bɛ dan sigi aw ka bi don kibaruw la janvier kalo tile 31 2024 aw kana sigi a kana ɲinɛ n'a ye diya min sɔrɔ a k'u yɛrɛ kɛ hakɛkiw fɛ an mago bɛ aw ka ladilikaw na aw ka se ka kunnafoni lakika sɔrɔ k'a to aw ka sigida la a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ.